aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min mina walawalali caman kaw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoni an don kan o de filɛ ni ka bɛn ni Alamusa don ye avril kalo tile 6 an karamɔgɔba Aseyid Sherif Usman Madani Haidara an'a ka jamakulu u y'u kunda divokaw fɛ yen nɔ mɔgɔw bɔra ka caya i n'a fɔ komi kɔnɔkulu ka karamɔgɔ Haidara n'a ka jamakulu bisimila o de y'an don kan ye bakuruba kunnafoni na sɔni min mina walawalali caman kaw ye aw bisimila an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ani waleɲumandɔn o bɛ ka taa aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔw la an y'aw tulo lasɔmi bakuruba kunnafoni na k'a fɔ divokaw bɔra ka caya ka an karamɔgɔba Aseyid Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka jamakulu kunbɛn divo a bisimilala divo ma ɲɛmaw fɛ ka bɛn ni Alamusa don de ye Musa Fɔnba a bɛ ɲɛfɔli k'an ye u ta ma in na Mali Silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Aseyid Sherif Usman Madani Haidara bɔra Kolonwarifa ba la Abidjan ka bɛn ni Alamusa avril kalo tile 6 ye ningi kunda Kolowari dugu ka dugu min bɛ wele ko Divo yɛrɛ ni Abidjan cɛ kilomètre 200 dɔɔni de b'o jɛ Divo ni a dugulen dɔgɔ ye ko Lodjibois Marado min bɛ kɔgɔjida yanfanw fɛ Kolowari dugukolo kan a mara yɛrɛ kɔnɔ bonɲɛ ni u k'a ma ko superficie 650 kilomètres carrés ni min bɛ a kɔnɔ ani bi t'i jɔ 1,024,376 la o ye san 2012 jati bɔlen ye ka bi Divo kan sigida ɲɛmayaso ni o ye commune ye o bɛ a kɔnɔ sous-préfecture bɛ a kɔnɔ mara fɛnɛ don ni o ye département ye Siya min bɛ Divo kɔnɔ wale kele Divo yɛrɛ tutigɛba siyaw la olu bɛ wele ko Djibois o de y'a to Divo dugulen dɔgɔ kɛra Lodjibois ye Djibois ka kanfɔta o ye Didaka ye nka dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka a siya fɛnɛ wele ko les Dida karamɔgɔ Haidara yan'a ka don Divo a bɔlen Abidjan ka bɛn ni Alamusa avril kalo tile 6 ye san 2017 a tɛmɛna dugu minnu fɛ o dɔ ye Andusi Tiasale Hɛrɛmakɔnɔ Juradugu Garo Ogudu Bule ni ka sɔrɔ ka se Divo ma Divo kɔnɔ Divo cɛ ani muso a denmisɛn ani maakɔrɔ silamaya dɛmɛtɔ Ansaru minnu gɛmɛ ka bisimila minɛ Divo olu bɔra ka caya ka karamɔgɔ Haidara ni a taamaɲɔgɔnw bisimila kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ndolati kɛnɛ min wele ko terrain municipal Divo ma ɲɛmɔw politiki bina k'u kan maire ka danga kunbɛ bisimilali kɛnɛ kan k'a fɔ karamɔgɔ Haidara n'a ka jama ye ko u bisimila Divo kɔnɔ chrétien diinɛ bolofara min bɛ wele ko Christian Céleste o église o nɔnabila fɛnɛ kunbɛ kɛnɛ kan k'a fɔ karamɔgɔ Haidara n'a taamaɲɔgɔnw ye k'u bisimila Divo yɛrɛ mara jamanatigiw minnu bɛ a kɔnɔ ni u k'u ma ko chef de canton olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu nɔnabila o fɛnɛ kunbɛ kɛnɛ kan k'a fɔ karamɔgɔ Haidara n'a ka jama ye ko u bisimila Aseyid Sherif Usman Madani Haidara taama don ka ɲɛsin Kolowari jamana ma taama min daminɛna sibiri don avril kalo tile gale Mali kɔnɔ karamɔgɔ Haidara ni Kolowari jamana kun jɛ a kun ye dɔɔnin bɔ sa k'a sabu kɛ kabini san 2009 wa taama in bila mɛ mina min kɔnɔ ni u k'a ma ko thème dakun o ye silamaya ani sigiɲɔgɔnya l'islam et le vivre ensemble Aseyid Sherif Usman Madani Haidara ka Kolowari taama senfɛ n'a ma dilalen min gurubo ngari a n'a jɔtɔ dɔ birikiden ngale da silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ka baara la karamɔgɔ Haidara a ka Divo taga senfɛ a ye wajuli kɛnɛba dɔ ɲɛnamaya u ka dolanti kɛnɛ dɔ kan Buya Kulibali Ibrahim Kulibali Mokhtar Bagayogo ani Jakarija Danbele u sera ka wajuli kɛnɛ in dɔ sama an ma an ka jɛ an ka karamɔgɔ Haidara lamɛn silamɛw an bɛ Ala fo Ala min y'an ni an balima Divokaw fara ɲɔgɔn kan bi wulada in na an bɛ o Ala fo k'o Ala barikada k'a ɲini Ala fɛ a tɔ kɛ ko ɲuman lafiya kɔnɔ Ala k'o nɔgɔya amin an bɛ fɔlɔ k'an ka foli ɲɛsin maire ma mɔgɔ mɔgɔ se yɛrɛ se kɛnɛ in kan ani minnu ma kɛnɛ in sɔrɔ dɔrɔla kama an ka foli bɛ a bɛɛ ye an ka foli b'u Divo n'a lamunu bɛɛ ye Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ amin an ka kuma tɛna janya wulada in na taama yɔrɔw ka jan mɔgɔw degunnen don an bɛ fɔlɔ ka min fɔ dɔrɔn
amga ka kuma fɛn min tɔgɔ la n'o ye silamɛya ye an natɔ an bɔra Mali la an natɔ Côte d'Ivoire an sera yɔrɔ dɔ la u ko nin ye frontière ye ko n'i tɛmɛn'o kan dɔrɔn o y'i donnen ye Côte d'Ivoire an tɛmɛna ye ka don Côte d'Ivoire sisan an ye drapeau wɛrɛ min ni Mali drapeau tɛ kelen ye mais an taara misiri la an y'a sɔrɔ selifana ye jɔko 4 ye Lazara ye jɔko 4 ye fitiri ye jɔko 3 ye o kumana l'islam n'est pas des frontières an y'a sɔrɔ frontière tɛ silamɛya la silamɛ bɛɛ bɛ faniba de la o silamɛya min n'an bɛ kuma tɔgɔ la a yɛlɛmɛ bolo cayara bi dɔnnibaaw sɔrɔla la bi minnu b'a dɔn ka tɛmɛ hali kira yɛrɛ kan sallallahu ta'ala alaihi wa sallam hinɛ diinɛ kanu diinɛ bonya diinɛ o de yɛlɛmɛna bi ka kɛ mɔgɔ faga diinɛ ye ka kɛ sinji fara diinɛ ye ka kɛ balimaya tiɲɛ diinɛ ye ka kɛ an k'an kɔ don ɲɔgɔn na diinɛ ye a kɛra karamɔgɔ o karamɔgɔ ɲɛna n'i ma kuma na lahara i ti siratu tigɛ dɛ i ti siratu tigɛ n'i bɛ sira fɛn ye i kan ka sira Ala de ɲɛ silamɛya ka hinɛ diinɛ bɛ kɛnɛ kan an karamɔgɔ caman bɛ yan n y'o de fɔ n ka kuma na sisan cɛnnikɛla dɔ tun bɛ yen jɛnɛyakɛla don silamɛ bɛɛ b'a dɔn jɛnɛya siɲɛ kelen jurumu hakɛ min b'a la silamɛ bɛɛ b'a dɔn an ko mɔgɔ min ye so yɛrɛ jɔ jɛnɛya kama o ye jurumutɔ ye dɛ mais a ye Bukhari ni Muslimu kɔnɔna lajɛ a ye ji de bɔ kɔlɔn na minɔgɔ b'ale la a bɛ fɛ k'i min a ma minan sɔrɔ a ka samara coro walima suluye a ye juru de siri o la k'a bila kɔlɔn kɔnɔ a ye ji labɔ k'a b'a min wulu dɔ nana a kɛrɛfɛ wulu in bɛ ka k'a nɛn bɔ a ko minɔgɔ bɛ ne na mais a bɛ n'a fɔ minɔgɔ bɛ wulu la ka tɛmɛ ne kan a y'a ka ji fɔlɔ di wulu ma ko wulu k'a min wulu y'a min min na Ala ko nin jurumuba in n'a bonya i hinɛna ne ka bagan na n yafari ma a ye nin kalan silamɛya taabolo min kan o silamɛya modernisera don jumɛn fo ka na ordre di silamɛ dɔw ma u ka dɔw faga k'olu tɛ silamɛ ye u ka ban dɔw la k'olu t'u ka sira kan o bɔra min ne hakili la an bɛɛ kɛli kelen ye an bɛ ka ɲɔgɔn tɔɲɔ ko nin tɛ silamɛ ye nin ye silamɛ ye kira nana de k'an wele an ka kɛ silamɛ ye mais a mana k'an forcer an ka kɛ silamɛ ye la ikraha fi din kuranɛ ko tɛ mɔgɔ si ti forcer i ka don silamɛya la kira kisi nɛɛma b'a ma a bɔra Maka tuma min na a nana Madina a nana kerecɛnw sɔrɔ Madina a nana tasuma batolaw sɔrɔ yen a nana boli batolaw sɔrɔ yen mais an karamɔgɔw bɛ yan an ka kitabu minnu b'an bolo tawarikul islamiya huwa shahid kira nana kerecɛnw wele ka kafiri bolisɔnnaw wele ka u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u ni silamɛw ko a ye to an ka jɛ ka tɔn kelen dilan ni jugu bɔra kɛnɛma ka na bi madinɛkaw kan an b'o kɛ ka madinɛ défend n'an binna kerecɛnw kan anw silamɛw bɛ kerecɛnw dɛmɛ n'a binna boli batolaw kan anw silamɛw ni kerecɛnw bɛ fara boli batolaw kan ka jugu kɛlɛ a ye silamɛya histoire bɛɛ lajɛ ni nin t'a la alors ni nin b'a la o tuma na différence sɔrɔla don jumɛn silamɛw ni kerecɛnw cɛ t'o fɔ an ye kuranɛ ye min fɔ an ye lakum diinukum waliya diin
aka diinɛ b'aw bolo an yɛrɛ ta b'an bolo n'i ye chrétien di courage n'i bi boli bato di courage n'i ye silamɛ di courage mais an bɛɛ ye kelen ye balimaya la an fa adamadenya la jamanadenya la dugudenya la sigi la ala ko an k'o kɔlɔsi alors o la an ka karamɔgɔw k'u daden k'u sigi misiriw kɔnɔ fo u yɛrɛ bɛ taa faga ye un jour f'u yɛrɛ bɛ taa faga ye k'u denw faga ye don dɔ la n'u y'u daden alakira y'o de fɔ el ulama umana ullahi ala khalqihi wa hum bihim zahid dɔnnibaw de ye ala ka homme de confiance ye jɔn kan wa lahara don karamɔgɔ kelen tɛ siratu tigɛ fo ala k'i ɲininka i ye mun fɔ kunfin ye Tunisie jamana minisiri ɲɛma a bɔlen kɔfɛ a ka taama la Niger ani Burkina Faso a y'a kunda Mali jamana de kan alamisa don a yera sigi dɔ kɛnɛ kan sigiba min ni a dun donna walasa Mali jamana ani Tunisie jamana ka ɲɛtaa kama u ka sɔrɔ yiriwasiraw ani jɛɲɔgɔnya duman min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ o sinsinni kama Kadi Jakite a bɛ ɲɛfɔli k'an ye o ko kun kan. Avril kalo tile saba Mali jamana faba kɔnɔ Bamako Tunisikaw ka minisiri ɲɛma Youssef Chahed a kun bɛ taama min na ka ɲɛsi farafinna jamana saba ma o munumunu salon ɲɔngirila an ka jamana kɔnɔ a bɔlen kɔfɛ Niger ani Burkina a n'a tɔɲɔgɔnkɛ minisiri ɲɛma min bɛ an ka jamana kɔnɔ yan ni o ye Modibo Keita ye u jɛra ka sigi dɔ denfaya kɛ o sigi ninnu donna an ka jamana kɔnɔ alamisa don lajɛrɛ min n'a kun bɛ tali kɛ Mali magobatigiw ani Tunisie magobatigiw ka lajɛrɛ kun kan o lajɛrɛ in da kun ye jamana nunu fila o mɔgɔbatigiw bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka nafa sɔrɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o sigi in bisimila la an ka dunanjigiso dɔ la Bamako min bɛ wele ko Hôtel de l'Amitié ni jamana kofɔlen fila nunu n'o ye Mali ani Tunisie jamana ye ka sanga ni Tunisie minisiri ɲɛma ka taama ye an ka jamana kɔnɔ an fɛ yan jamana fila nunu bɛ fɛ ka jɛɲɔgɔnya duman de sinsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la jagokow na sira fɛ ani sanni feere ni ka laban ka ninkura fiyɛ jɛɲɔgɔnya la jɛɲɔgɔnya duman min n'o bɛ Mali ani Tunisie ni ɲɔgɔn cɛ Tunisie minisiri ɲɛma Youssef Chahed a ka dantigɛliw la a y'a yira k'a fɔ a ko ale ka nin taama in senfɛ a laɲini gɛlɛmanba dɔ ye ka jɛ k'u fangaw fara ɲɔgɔn kan walasa banbagaciya dagakisɛ bilen min dekun b'an kan k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka o dekun wuli bawo jɛka baara de kɔnɔna na ko laɲiniw bɛ sabati a ko fɛn min bɛ tali kɛ banbagaciya wale kɛlɛli kan o de kan ka kɛ waleya gɛlɛnba ye jamana fila ninnu olu kan ka min da u nin kan fɔlɔ a ko juin kalo la san 2015 wagati banbagacimɔgɔw u ye wulikajɔ dɔ ta ka ɲɛsin Tunisie jamana ma n'o kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ 39 tɛ bɔnɛ u niw na a ko n'i ye Mali jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ banbagaciya walew o walankatalen do yan kosɛbɛ wa maa dama min no olu nin bi bɔn olu tɛ se ka jate ka ban Youssef Chahed a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye olu ka jamana ye n'o ye Tunisie jamana ye a ko tiɲɛ na banbagaciya wale kɛlɛli a se dɔ bɛ u ye bari sabu ka d'a kan a baara ɲɛdɔnnangana dɔw bɛ u fɛ a n'a minɛnw o kama a ka kan u ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan u ni Mali jamana ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na walasa ka banbagaciya wale cɛjuguw si latunu Tunisie jamana minisiri ɲɛma a ka kɔrɔfɔw ma da o ma a da sera lakanako ma kɛnɛyako ani dɔnniw kanguruyali k'olu bɛɛ lajɛlen kan ka lajɛ ni k'a don ba la sigi in kɛnɛ kan bɛnkan sɛbɛn fila o de bolonɔ bilala Mali jamana kɔnɔ wari bonba min ka ca u bɛnnen do sɛnɛ yiri wari siraw ma n'a bɛ fɔ o ma ko BNDA bɛnkan sɛbɛn dɔw bolonɔ bilala o ni Tunisie jamana wari bonba dɔ ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye BIAT ye o bɛnkan sɛbɛn min n'a bolonɔ bilala nin bangi fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna kɛ sababu ɲuman ye ni ka ɲɛda kura di sira caman ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la jagoko ɲɛta ani sanni feere o n'a ɲɔgɔnna camanw fɛn o fɛn n'o bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw ka ɲɛtaa kama jɛkulu min sigilen do sen kan Tunisie jamana kɔnɔ u ka usine batigiw fɛ ani u ka jagokɛlaw ani bololabaarakɛlaw olu ka jɛkulu fana bɛnkan sɛbɛn caman fɛnɛ bolonɔ bilala ani Mali jamana jagokɛlaw ani usine batigiw ka soba ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye sesimi ye diɲɛ selegelani tɔnba maɲɛma a ye jateminɛ gafe dɔ bila Mali jamana kunkan min bɛ tali kɛ kalo saba laban tɛmɛnenw olu baaraw kan jateminɛ gafe in kɔnɔna na kuma dɔ u bɛ tali kɛ fɛn min kan o ye paraɲɛ minnu ni olu kɛra Algérie bɛnkan sɛbɛn o waleyali baaraw la an ka jamana kɔnɔ Tata Ture bɛ ɲɛfɔli k'an ye o ko kun kan
diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛma n'o ye Antonio Guterres ye a ye a ka jateminɛ gafe bɔ Mali kan n'o ye rapport ye. Rapport kɔnɔ kuma y'a yira k'a fɔ baaraw minnu kɛra Mali kɔnɔ o dɔ ye kulu maramafɛntigiw ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ lajɛrɛ ye diɲɛ seleke naani ka surunalidon kɔnɔ walasa danaya bɛ se ka sinsin kulu maramafɛntigiw ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Rapport kɔnɔ kuma y'i sinsin fɛn min fɛnɛ kan o ye malidenw ni ɲɔgɔn cɛ sigiba min kɛra kɔsa in na conférence d'entente nationale i n'a fɔ Algérie bɛnkan sɛbɛn y'a fɔ cogo min na. Rapport kɔnɔ kuma y'a yira k'a fɔ fɛnɛ baaraw ma daminɛ kulu maramafɛntigi dɔw ɲɛna nka yanni baara ka kuncɛ olu nana fanga sinamatɔnw fɛnɛ bɛ o togo la. Hali bi diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka ɲɛmɔgɔ ka rapport kɔnɔ a ye da se sigidala ɲɛmayasow nɔbilali ma n'u ko ma autorité intérimaire gɛlɛya min yera o sigiliw la ani Mali kɛlɛkɛcɛw ni kulu maramafɛntigiw kan ka fara ɲɔgɔn kan ka munumunu salo min kɛ Mali jamana kɔrɔnyanfan marabolow la n'u ko ma patrouille mixte. Gɛlɛya minnu sɔrɔla o la ka sababu kɛ lakanabaliya yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnniyala mɔku ale dagayɔrɔ min bɛ Gao ni wulikajɔ kɛra bamanciw fɛ k'o yɔrɔ sɛgɛrɛ janvier kalo tile 18 rapport da sera o ma. Antonio Guterres a y'a yira k'a fɔ hali bi Mali jamana ɲɛmayaso u ko fɛn min ma ko autorité de l'État n'o ye Mali fanga ka boli Mali dugukolo fan bɛɛ fɛ o ma se ka sabati fɔlɔ jamana kɔrɔnyanfan marabolo dɔw la ani a camancɛyanfan fan dɔw. A ko kɔsa in na bamanciw ka wulikajɔ caman de kɛra n'u yɛrɛw y'a yira k'a fɔ olu nɔ don o kɛra sababu ye k'u ka wulikajɔ caya ɲina ni salon ye. Salon wulikajɔ ko 28 kun don san 2016 a kɛra wulikajɔ 85 ye o fɛnɛ kɛra sababu ye rapport ka fɔ la ka mɔgɔ 90 kɛ ka sigiyɔrɔ bila Mopti marabolo la ani Segu marabolo la. Antonio Guterres y'a yira k'a fɔ bamanci jɛkulu caman de farala ɲɔgɔn kan bibi na ka jɛkulu kelen sigi tuguni n'o ye Iyad Agali ka bamanci jɛkulu, Amadu Kufa ka bamanci jɛkulu ani Ali Murabi Tun n'o ye Muktar Ben Muktar ka bamanci jɛkulu ye ka taa se Hakimi ma. O ɲɛmɔgɔya bɛ Iyad Agali bolo bi. Antonio Guterres ka jateminɛ gafe la hadamadenya hakɛ nasira kan a ko kalo 3 laban minnu tɛmɛna hadamadenya hakɛ buruja wale 72 de kɛra yɔrɔ minnu bɛ nɔ n'a y'a yira k'a fɔ olu ye nisɔndiya fɛnɛ ye ka sababu kɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka cɛsiri ye. Janvier kalo tile 3 jɛkulu min sigilen don n'u ko a ma commission vérité justice et réconciliation n'o dabɔlen don ka malidenw segin ɲɔgɔn ma ni tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye maa minnu tɔɲɔna n'u ka hakɛw burujara o jɛkulu in ye o mɔgɔw bisimilali daminɛ marisi kalo tile 22 maa 1800 olu la 1667 ye an balakaw ye olu taara n'u ka lahalayaw ye nin jɛkulu in fɛ k'a yira k'a fɔ olu tɔɲɔna. Février kalo tile 9 hadamadenya dɛmɛ kɛbaga minnu bɛ yen olu ye baara bolodalen dɔw sigi sen kan u ko min ma plan d'aide humanitaire 2017 o ɲɛsinen don mɔgɔw ma minnu degunnen don maa 3,700,000 minnu bɛ yen olu la 1,104,000 ɲɔgɔnna u mago bɛ dɛmɛ na. Marisi kalo tile 22 san 2017 nafolomugu min n'o kan ka kɛ ka Mali dɛmɛ n'o bɛ t'i jɔ 200,000 ani 93,000 la 8,000,000 dɔrɔn de sera ka sɔrɔ o la dolari wari la kɔni. Jateminɛ gafe da sera fɛn min fɛnɛ ma o ye Mali jamana kɔnɔ maa 620 ɲɔgɔnna denmisɛnninw na minnu si tɛ tɛmɛ san 5 kan ani maa 56 ani 500 an balakaw la minnu lasiritɔ don ani minnu bɛ ka sin di den ma olu mago bɛ na jɔ dɛmɛ la ɲinan san kɔnɔ. Ka kɔrɔfɔ kun cɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛma n'o ye Antonio Guterres ye a ye wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkuluw ma an ka jamana kɔnɔ n'o ye MINUSMA ye hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ hakɛ min ɲininen don n'o ma dafa MINUSMA kɔnɔ. Antonio Guterres a ye wele bila ka ɲɛsin Mali ɲɛmɔgɔw ma u bɛ ka cɛsiri min kɛ hali bi u ka dɔ fara a kan walasa Mali fanga bɛ se ka boli Mali jamana kɔrɔnyanfan marabolo bɛɛ la min bɛ se k'a to maliden minnu sigilen don o yɔrɔw la hadamadenya tɛ taa fɛn minnu kɔ i n'a fɔ kɛnɛyaso ji sanuman minta kalan olu bɛ se k'o sɔrɔ. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba bɛ walawalali k'an ye.
Burkina Faso jamana kono surasiya kiriblo min da yelele do ka ɲɛsin mɔɔw ma minnu ni sigasigana ta bɛ ka ɲɛsin u mɔ Blaise Compaoré ka lakana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen maakɔrɔw régiment de sécurité présidentielle RSP k'a fɔ olu minnu kun b'a fɛ ni ka fɔ jaso kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u taara bi maramafɛ bila yɔrɔ dɔ ka o maramafɛ ta ko u bi taa ni a ye kere a jalatigɛra maa min yɛrɛ kun bɛ ko in ɲɛkun na sergent chef Ali Sanu san 17 kaso dara ale kun surasi caman wɛrɛw bɛ minnu dɔw ta kɛra san 10 kasow ye sergent chef Aliyu Sanu ani sergent Olo Poda Stanislas olu bɛɛ lajɛlen bɛ san 17 kaso kɛ maa 17 wɛrɛw bɛ minnu da kɛra san dandan ye jalaki min bɛna u ka o ye ka jɛ surasiya kɔnɔ ka janba bolo da suyani kɔda a dɔw ta kɛra ka surasiya yɛrɛ fɛnɛ bila kuma min na kɛlɛ yɛrɛ tɛ yɛrɛ u k'a ma ko désertion en temps de paix wale kelen maramafɛn yera u bolo ka sɔrɔ a ma kɛ sariya kɔnɔ Blaise Compaoré ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen régiment de sécurité présidentielle RSP maa 7 ɲɔgɔnna bɛ yen minnu ni jalaki bina u ka fɔ u sina k'u yɛrɛ ta ka bɔ Burkina surasiya kɔnɔ kuma min na jamana yɛrɛ basigilen don kalo 3 kaso dara olu kun sergent chef Zerbo Mohamed ani Roger Koussou bɛ ka taa se adjudant Wekuri Kosemo ninnu maa 7 bɛɛ lajɛlen kun da mun bɛ u yɛrɛ dogo Kolowari jamana kɔnɔ nka kɔsada in na cɛkɛɲɔgɔnya min bɛ Burkina ni Kolowari ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye ka maa 7 ninnu bila ka na Burkina jamana kɔnɔ maa kelen min kun bɛ a la ni o tɛ cɛfini taba ye sibili jalaki min kun bɛ ale nɔfɛ o ye de k'a fɔ ni maa minnu kɛra nin kokolo bolodaba ye ka taa bi maramafɛn bila yɔrɔ dɔ kan k'o dakari ko u bi maramafɛn ta kuma min na ni ko in ma sira sɔrɔ ni wulikajɔ bɛ u nɔfɛ k'u ɲini k'ale kɛra u dɛmɛbaa ye u ka se ka Burkina Faso jamana bila ni maa ninnu laseli ye Burkina ani Ghana dancɛ la u ka se ka jamana bila cogo min nka ale kɔni labanna ka labila a n'a kɛ ɲanguma dalu jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ kuma min na ni kiri jalatigɛkanw bɔra k'u bi surasi ninnu zoma minnu kun bɛ kɛnɛ kan n'u ye ayiwa jaabi laban mɛn a caman ye ɲɛjo kunkurunin bɔ daminɛ ka sabu kɛ u ni u ka maaw ni ɲɛnafama ɲɔgɔn mɔ nka lapasaba minnu kun bɛ maa ninnu na olu y'a jira k'a fɔ kiri ɲɛmaw ye jaabi min bɔ ka bi k'a jaabi giriyara ko nɔgɔya da wɛrɛ kun bɛ se ka kɛ u ye min tɛ nin ye. Gambie jamana kono wasadenzigi kalata min kɛra fangaɲinijakulu minnu farala ɲɔgɔn kan ni Yahaya Jammeh tile la olu kun ye fanga sinamatɔnw ye ka Adama Barrow dɛmɛ ka se ka Yahaya Jammeh bi kunnafoniw y'a yira k'a fɔ o fangaɲinijakulu ninnu dɔ la kelen de ye ɲɛkun ta ka se ka wasaden caman sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Parti démocratique unifié avril kalo tile 6 alamusa jaabi labanw bɔra k'u bi ka jira k'a fɔ Parti démocratique unifié a sera ka wasaden 31 de sɔrɔ 53 la u b'a jira k'a fɔ maa fanba bɛɛ bolo o fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye jamana ɲamakura Adama Barrow a k'i hakilina tigɛ n'a b'a fɛ ka hakilina min da ka baara kɛ o ka bɛɛ k'a bɛ tɛmɛ ni o ye wasabulo kɔnɔ a ɲi ka ca bulo kɔnɔ fangaɲinijakulu minnu bɛ tugu Parti démocratique unifié la o ye Parti de la réconciliation nationale NRP ani Congrès démocratique de Gambie GDC APR ni o ye Yahaya Jammeh yɛrɛ ka fangaɲinijakulu ye ale kɔni ma se ka maaba sɔrɔ ale fɛnɛ ta danna maa 5 ma marabolo kelen dɔrɔn de fɛnɛ na ni o ye Yahaya Jammeh yɛrɛ bɔyɔrɔ ye nin b'a jira k'a fɔ wasabulo min donnen filɛ nin ye sa Adama Barrow a b'a fɛ ka baara kɛ sira o sira kasa Gambie jamana kɔnɔ waleya tɛ don a la k'a fɔ wasadenw na ŋwara da a la barisabu ka da ka bibi na minnu y'a dɛmɛ ka Yahaya Jammeh bi wasabulo fɛnɛ kɔnɔna kɛra o maa fanba de ye bi nka u ko fɛn min ma ko taux de participation ni o ye maa hakɛ min yɛrɛ ye kala ta Gambie jamana kɔnɔ o dɔgɔyara kosɛbɛ a ma Yahaya Jammeh tile bɔ ka sabu kɛ 100 sara la ni ye Gambie kadenw sigi 42 dɔrɔn de ye kala ta Yahaya Jammeh dun tile kunda kala ta b'a kun ka ca n'o ye. Benin jamana kono wasadenw kɛlen kɔfɛ ka ŋwara da jamana ɲɛma Patrice Talon ka sariya sen dajiralenw na walasa yɛlɛma ka don jamana sariya sunba la fanga sinamatɔ minnu bɛ Benin jamana kɔnɔ u nisɔndiyalen kɔni bɛ ka ɲaɲani kɛ fa bɛɛ lajɛlen la alamisa avril kalo tile 6 fanga sinamatɔw farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛnɛ sigi ka jira k'a fɔ ko in ɲɛna kojugu barisabu ka da kan u kɛn kun bɛ ka wele bila wasadenw ma kabini a ma kɛ fɔlɔ k'u ka ban sariya sen ninnu na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigira sen kan fanga sinamatɔw fɛ u ye min wele ko Front pour le sursaut patriotique nka Patrice Talon yɛrɛ a ye dantigɛli dɔ kɛ kunnafoni sɔrɔ sira kuraw sanfɛ ni ka jira k'a fɔ ale nakun ye fɛn min ye o ye Benin jamana jɔli ye Benin jamana denw u ka dugu jɛ ko mɔgɔ da maaya bɛ se ka yɛlɛma cogo min k'a bila mina ɲuman kɔnɔ ko y'a nakun ye hali n'o y'a sɔrɔla ale ye sariya sen minnu dajira wasadenw na ni jɛma kɛ ni a ye jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni nakun ye jamana jɔli ye Jean Koko Zuna ni o ye fanga sinamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu babu sentigi ye ale y'a jira k'a fɔ nin ye nisɔndiya de ye olu bolo u b'a jira k'a fɔ olu de ye sebaya ta barisabu ka da kan kabini ko in ma kɛ fɔlɔ olu y'a jira k'a fɔ ko do min man ka kɛ wa u y'a
y'a ɲini wasadenw fɛnɛ fɛ u kana jɛn ni a ye wasadenw b'ango min ɲiniɲɛ a la olu tɛ dan sariya ko in dama mɔ bilen u b'a fɛ don nataw la ka wuli ka jɔ de kɛ ka ŋwara de da Patrice Talon ka baaraw la a n'a ka hakilinaw la k'a jira k'a fɔ a ta k'a kɛra fɛn min ye walikelen a ye fɛn min bɔ jamanadenw ye a tɛ ka olu bɔ u sira fɛ barisabu ka d'a ka dekun bɛ Benin jamana kɔnɔ bi u ko kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u b'a ɲini wasabulo kɔnɔ wasadenw fɛ u ka sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu dɔ sigi sen kan barisabu ka d'a kan wasadenw na maakɔrɔba ni u k'a ma ko doyen musolaka do Résine Soglo ma mena ni wasadenw bana jamana ɲɛma Patrice Talon ka sariya sen ninnu na a da sera mɔ k'a jira k'a fɔ nafolomugu tun bɛ ka munumunu wasadenw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ka jɛ ni sariya sen ye a ka latɛmɛ yala Patrice Talon de ye nafolo bɔ k'a b'a lajɛ ka maaw damu walasa sɔn ka kɛ a ka sariya sen dajiralenw na wa n'o kɛlen don o kumana o ye yurugu sira dɔ ye ko kumana ko sɛgɛsɛgɛli jɛkulu dɔ ka sigi sen kan k'o ko ɲɛɲini. Faransikɛw ka minisiri min ɲɛsin bɛ Faransi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw ma Jean-Marc Ayrault ale ye taama kɛ ka ɲɛsin avril kalo tile 6 alamisa tɛmɛnen Mauritanie faaba Nouakchott mɔ ani Mauritanie ma ɲɛma Mohamed Ould Abdelaziz ye kuma ɲɔgɔnya dɔw kɛ nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini san 2013 Faransikɛw ka minisiri min ɲɛsin bɛ jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw ma o ka bisimila Mauritanie jamana kɔnɔ dantigɛliw la Jean-Marc Ayrault ni o ye minisiri ye a ka kɔrɔfɔw kɛla basigilikaw ye barisabu ka d'a ka gwɛlɛyanin bɛ Mauritanie jamana ni Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ Jean-Marc Ayrault y'a yira a ka dantigɛliw la kunnafonidilaw ye k'a fɔ Ould Abdelaziz Mauritanie jamana ɲɛma ye bilasiralikan minnu fɔ a ye olu lamɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mali jamana kunkan ani Libi jamana kunkan a y'a yira Ould Abdelaziz la fana k'a fɔ a ka di François Hollande ye Faransi jamana ɲɛma teliyala a ka Faransi lasɔrɔ walasa u ka se ka sigi ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ye hali n'o y'a sɔrɔla François Hollande ka mandat ka suru banna a ka di Faransi ma ɲɛma kɔni ye ani Mauritanie ma ɲɛma ka se ka kuma min bɛ se k'a to gwɛlɛya min donna Mauritanie jamana ni Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ ɲinɛ bɛ se ka kɛ o kɔ ko in ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ san 2013 Faransi ni Mauritanie jamana fɔra ɲɔgɔn kɔ ka sabu kɛ Faransi jamana ye bolongɔniden ɲɛsin Mauritanie jamana ma k'a fɔ hadamadenya o hakɛ burujalen do ye o tɛmɛnen kɔfɛ ma mena ni Faransi ye wuli ka jɔ daminɛ bamanjiw kɛlɛli la Mali jamana kɔnɔ François Hollande kun ye a ɲini Mauritanie jamana fɛ k'a fɔ force Serval ni o ye Faransi kɛlɛcɛw ye minnu y'a daminɛ an ka jamana kɔnɔ ni u bilama bɛ wele ko Barkhane k'a mago jɔ bɛ Mauritanie kɛlɛcɛ 3,000 la Mauritanie jamana ɲɛma Ould Abdelaziz banna o mɔ François Hollande bolo o kɛra sababu ye ka François Hollande ɲugun Mauritanie jamana ɲɛma la o tɛmɛnen kɔfɛ François Hollande kun kan ka taa taama dɔ la Mauritanie jamana kɔnɔ a sina k'o taama fɛnɛ bɔ a ma o fɛnɛ digira Mauritanie jamana ɲɛma la o de kosɔn Jean-Marc Ayrault a ko nin fɛnnamadenw minnu kɛra Faransi jamana ani Mauritanie jamana ni ɲɔgɔn cɛ joli tɛ suma nɛ ka u k'a lajɛ ka kuruti nɛ in ka bɔ nɛ ma na bɔ farikolo na lafiya an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Jean-Marc Ayrault Faransikɛw ka minisiri min ɲɛsin bɛ Faransi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw ma a ma na bɔ Mauritanie jamana kɔnɔ a b'i kunda Mali jamana kan o taama senfɛ ani Alimaɲikaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ Alimaɲi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw ma u bɛna ɲɔgɔn fɛ Mali jamana kɔnɔ. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn ni Ala sɔnn'a ma.